Matigi ka do han kelengele bɛɛ lajɛlen ye min ye Noël hukumu kɔnɔna la seli ɲɛnamaya an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an balima chrétiens fɛ an bɛna kuma ale kan kosɛbɛ bi don kibaru kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen ka aw ladɔniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ Kalabankoro ale ni Kabala kalanso université ni ɲɔgɔn cɛ sira b'a la ka kalandenw bunɛw la hali bi n'a ka bi tɔnsigi dɔ kɛra ko ɲɛw kan kunun an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan min ye boulangerie saveur de pain min bɛ commune kɔnɔ Korofinakaw fɛ yen a ko kɛlen don bisibasaba ye jatew y'a jira k'a fɔ dɔw ye yamaruyaw di ka boulangerie kɔni datugu a ko bɛ cogo di min ye boulangerie tigibatigi ale bɛna dantigɛli kɛ bi don kibaru kɔnɔ a bɛna o fana lamɛn ka fara ninnu bɛɛ kan an bɛ kunnafoni caman bila ninnu cɛma bi ka aw kunna sirilen bɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan sɔɔni an bɛna ninnu walawala aw ye. Noël don ye décembre kalo tile 25 san o san an ka jamana ni diɲɛ fan caman a bɛ ɲɛnamaya an balima chrétiens fɛ a y'aw danse an bɛ dugawu don kɛ ala ka seli ɲuman tɛmɛ bakurubaw la n y'a fɔ aw ɲɛna min ye Noël ye ale kɔni b'a la ka ɲɛnamaya i n'a fɔ santɔw la bi tile kɔnɔna la a girinkajɔw daminɛna jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛrɛlen fɛ anw ka Mali bɛ o jamana cɛma o de kama min ye an baden alisilamɛw minnu bɛ yen ni o ni ka dɔ chrétiens bɛɛ lajɛlen bɛ ala kelen na u y'u bolo bila ji kelen na bi ni ka Noël kɔni ɲɛnamaya jamanaba in kɔnɔna la o de kama min ye église cathédrale min filɛ nin ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna la chrétiens bɔra fan bɛɛ lajɛrɛlen fɛ ka taa sɔgɔmada in na matigi ani Bamariya ale kɔni sɛbɛkɔrɔ maana ye kosɛbɛ ka dugawu don caman kɛ ɲɔgɔn ye ka seli bonya ale ni karama kɔnɔ sigiɲɔgɔn bɔra ka dɛmɛ kɛ a ko la ka se jamana yɛrɛ diinɛ ɲɛma caman ma a ko kɛnɛ kanna na min ye an bɛna taa daɲɔ ale ni a ka galamatigi Bakari Kɔnɛ olu fana tun bɛ 9 TV to a la min ye Noël kɛra cogo di cathédrale la an ka cɛ k'a lajɛ. Bi ye donba ye Mali kɔnɔ n'o ye an balima chrétiens ka Noël seli don ye Bamako église ba n'ale bɛ wele ko cathédrale ale ye nin donba ye ɲɛnamaya maa caman de tun bɛ nin kɛnɛ nka minnu y'u ka nisɔndiya yira. Bon nisɔndiyaba de bɛ ne fɛ kama sɔrɔ matigi Yesu Kirisa yɛrɛ Bibili y'a fɔ cogo min na ko diɲɛ kisiba de bangera donc diɲɛ kisiba bangera donc a nana ka adamadenw ka sɛgɛnw ta ka bɔ u kan bon an ka jamana dun bɛ sɛgɛn de kɔnɔ an ka Mali dun bɛ sɛgɛn de kɔnɔ fo an ka segin an ka kɔ segin Ala ma ka Ala dɔnya donc ni an ye Ala dɔnya hɛrɛ bɛ na jamana kɔnɔ c'est-à-dire o de kosɔn an lajɛlen bɛ yan. Noël bɛ Ala nali diɲɛ na a b'o de jira anw na Ala y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ka na Maria senu sababu fɛ ka na anw bɛɛ kisi a nali ni hɛrɛ ye k'a tɔgɔ kɛ Emmanuel ye o de ye Noël kɔrɔ ye. Noël kɔni Noël ye fêteba ye anw bolo bi tɛ Noël bɛ fêter Noël tɛ dɔwɛrɛ ye anw bolo Yesu Kirisa min ye diɲɛ kisiba ye ale bange don de don an chrétiens bolo donc nisɔndiya don de don n'i ye Noël fête jateminɛ a fɔra ko Ala ye mɔgɔ de ci anw ma pour que anw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ an ni Ala cɛ danfara ti ye donc ka a denkɛ Yesu Kirisa ci anw ma pour que an ka se k'a faamu c'est-à-dire diɲɛlatigɛ la foyi tɛ kanuya bɔ donc Ala ka kanuya barika de kama a ye Yesu ci anw ma o de ye Noël fête ye anw bolo. Dugawu don caman de kɛra nin kɛnɛ in kan Mali chrétien catholiquew ka ɲɛmaaba n'ale ye cardinal Jean Zerbo ye. Le Seigneur, notre Sauveur est né dans le monde. Alléluia, alléluia. U ka seliw ni wajiliw baaraw kuncɛli ale ye ɲɛfɔli kɛ don in ɲɛnamayali kan ani ka dugawu don kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma. Ni ye san yɛlɛma seli de ye chrétiens fɛ ni nin bɔra an bɛ don san kura kɔnɔ a san kun bɛ cɛ ni seli min ye an bɛ t'o kɛ kita o bɛ kɛ mois de novembre n'o tɛmɛna an bɛ segin fɛn in kan o kɔrɔ bɛ di k'a fɔ ko Yesu Kirista chrétiens bolo ale de bɛ anw ɲɛ ale de ye yelen ye anw ɲɛ ale ka ladilikanw ale balo cogo de bɛ anw dɛmɛ ka hɛrɛ sɔrɔ yan nɔ ani ka kɛ ni sini hɛrɛ ye k'o sabu kɛ Ala ye a ci kira do tiɲɛ do nka anw fɛ Ala ye den do fa ni den ani hakili sɔnni ale ka baara de ye o ye n'an b'o seli kɛ
dango nin waati na Mali kɔnɔ an b'a kɛ ni hakilina kelen ye an taara min fɔ Kita bâtir un Mali nouveau ko jamana in an bɛ min na an sɛgɛnna an tɔɔrɔla an ɲanina Mali ka sigilan kura kan malidenw ka jogo kura sɔrɔ walasa hɛrɛ kana Mali kɔnɔ pilina in de kɛra n'o hakilina ye hali bi Ala ka jamana in basigi an bɛ don san kura kɔnɔ n'o hakilina ye aw fana bɛ se ka min kɛ aw ye rɛsi mɔgɔw ye a bɛ se ka mɔgɔw ladi kosɛbɛ nka a bɛ se ka mɔgɔw fana fili Ala k'aw kɛ mɔgɔw ladiba ye ka barika don a ka baara la walasa ka baara kɛ sababu ye ka jamana in basigi. A ka sanbɛ foli kɔnɔna na a ye dugawudon kɛ ka ɲɛsin denmisɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala minnu bɛ kalan na. Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala ka jamana basigi ka basigi denw ye an ka denmisɛnninw ka siniko de don aw bɛ anw ta nɔgɔyara ka ban n'a fɔra ko kabini 91 an ka l'école ko de bɛ cayara la ten nɔ ko an bɛ kuma min mɛn ko on somme l'année scolaire on sonne pas l'école malienne o a bɛ anw dusu tɔɔrɔ an bɛ dugawu kɛ walasa kuma na an ka bɔ o ba kan ka sigi ba min kan sauver l'école malienne walasa an ka denmisɛnw an denw n'a mɔdenw n'a tulomasamaw u ka kalan n'u ma kalan n'a ma kalan vous serez colonisés ici mais pas des autres pays parce que vous n'avez ni mɔgɔ kalannenw ye e yɛrɛ ka dugu la ni kalan min tira ni maa wɛrɛ nana a baara b'o d'o ma a laban ye mun ye la révolte tiɲɛni bi kɛ Ala k'an kisi o ma ne kɔni ka dugawuba de ye ɲinan la paix pour ce pays là o ye jamana basigili ye walasa kalan ka sira minɛ. Ka fara o kan maa caman de ye selimafo kɛ ani dugawudon ka ɲɛsin an ka jamana ma. Tiɲɛna ne bɛ Ala fo k'a barikada a y'an bɛɛ mara ka salon ta kɛ ka na ɲinan ta kɛ tiɲɛna an nisɔndiyalen an bɛ Ala fo k'a barikada halisa ka dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ ta Ala k'o yira an kɛnɛma na o nisɔndiya de bɛ ne la bi n bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye halisa Ala ka an ka jamana kuntigi Ala k'a dɛmɛ ka hakilitigiya d'a ma a ka se ka taa ɲɛ halisa ka jamana in dɛmɛ an bɛ dugawu k'o la ani an balima minnu n'u tɔɔrɔlen don sisan Ala ka kɛnɛya d'u bɛɛ ma. An bɛ bɛɛ fɔ ko bɛɛ san bɛɛ Ala ka san wɛrɛ yira an na k'an ka seliw caya ka na ni hɛrɛba ye Maliba bɛ mago hɛrɛ min na Ala k'o hɛrɛ d'an ma. An bɛ san bɛɛ lase bɛɛ ma Ala ka Noël caman yira an na an bɛna ko dogolen n'a kɛnɛ kan ta Ala de y'an dan ale de b'a dɔn an b'a ɲini Ala fɛ Yesu Kirisa bangeni ka kɛ sababu ye k'o haminako bɛɛ nɔgɔya gɛlɛya min bɛ jamana in kan an b'a ɲini hali bi Ala ka ji k'a fura ye wa a gɛlɛya tɛ se ka ban abada ni an adamadenw yɛrɛ ma kanuya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma parce que adamaden fura o ye adamaden de ye o de la Yesu Kirisa cira anw ma adamadenya sawura kɔnɔna na donc an bɛ dugawu kɛ hali bi Mali ko ɲagaminen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hakili ɲuman d'an ma ka kanuya don an bɛɛ dusukun na walisa nin mankan bɛ se ka ban cogo min. Ka aw ladɔnniya kumakuncɛla k'a fɔ ko nin kɛnɛba in ɲɛnamayala ni dɔn dɔnkili ani fɛn caman wɛrɛ ye. tabarikala an bɛ duwawudon kɛ hali bi Ala ka seliw caya an bɛ to o gafeba kɔnɔ min ye Torokɔrɔbugukaw fɛ yen fana min bɛ tali kɛ an baden kerecɛnw bɔra fan caman ka se ka yen fana seli a baaraw sigi sen kan yen nɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye matigi kɔni batoba jɔnjɔnw ye u bɛɛ lajɛlen ye u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka taa Torokɔrɔbugukaw fɛ yen ni ka taa seli kofɔta in ale ɲɛnamaya bonya ni karama kɔnɔ yen fana seli kɛra cogo di an ka kibaruya ɲinina awa Adama Kulibali ka fara Dirisa Badi ni Umaru Tarawele olu fana tun bɛ Torokɔrɔbugu min bɔra o la an ka jɛ k'o lajɛ. Ayiwa kisiba bangini kɔni o ye nisɔndiya la dan de ko Ala hakili bɛ adamadenw na ko Ala bɛ adamadenw kanu fo a bɛ sɔn ka na taama o taamasiraw kan k'an bonyɔnko farata ka kɛ anw sigiɲɔgɔn ye ani anw jɛɲɔgɔn ye. Duwawu fɔlɔ min bɛ ne bolo ka kɛ o ye bɛn ani hɛrɛ dubabu ye. Noël seli bɛ an hakili jigin a la ko jigiya bɛ an na ko Ala ma ɲinɛ an kɔ k'an hakili jigin a la fana ko Ala sago ye anw ka an ka ɲɛnamaya sankɔrɔta ka kɛ ni ale yɛrɛ sago ye donc an kana an yɛrɛ to kojugu bolo o k'an bila ɲɔgɔn na k'an kunna tiɲɛ k'an kun gosi ɲɔgɔn kun an ka an yɛrɛ dɔn ale ka danfɛnw ye minnu jɔyɔrɔ ka bon a bolo
o tuma ni an ye o faamu an bɛ an cɛsiri bɛn na an bɛ an cɛsiri balimaya sira taamani na an bɛ an cɛsiri kanuya la an bɛ dɔ bɔ juguya la an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ an fara ka bɔ ɲɔgɔn na nka an bɛ an fara ɲɔgɔn kan kɛ ko kulu kelen ye ala yɛrɛ ka jama ala yɛrɛ ka ala denw ala ka du mɔgɔw donc ka kɛ ni o yɔrɔ ye ka dubabu don ko ala ka bɛn sigi an ka jamana kɔnɔ ala ka ɲɔgɔn faamuya ni badenya sinsin an ka jamana kɔnɔ ala ka kɛlɛ min bɛ an kan gɛlɛya min bɛ an kan ala ka dɔ bɔ o la ala k'o ban pewu an bɛ 2019 laban na ka dɔ don ko 2020 ala yɛrɛ barika la o ka kɛ anw maliyɛnw ka hakililatigɛ san ye an bolo an ka ɲɔgɔn kan fɔ ani ɲɔgɔn kan minɛ san ye an bolo an ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o san ye an bolo ni o kɛra o tuma ala ye hɛrɛ min ŋaniya ni an ye ni nɔli bɛ an hakili jigin o la an na se ka o kunbɛn ani k'o tɔnɔ bɔ ne balima kerecɛnw k'a fɔ u ye ko nɔli seli bɛ an hakili jigin kisiba bangeni de la an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko anw kisilen don o tuma ni an kisira an kan ka nisɔndiya ni an kisira an kan ka ɲuman kɛ ni an kisira an kan ka an cɛsiri ɲɛtaga baara la an ka jamana jɔli baara la ka fara o kan nɔli seli bɛ anw hakili jigin a la fana ko ni anw ye danaya kɛ yesu kirisa la ko o tuma anw de fana bɛ bange aladenya na anw bɛ bange anw ka ɲɛnamaya bɛ sankɔrɔta ka taa fɛ ala nin bɛ don anw na ka tugu an y'o fɔ evangelii kɔnɔ bi ko minnu dara ale la k'ale ladon olu ma bange joli sira fɛ olu ma bange farisogo sira fɛ olu ma bange farikolo diyaɲɛ sira fɛ olu ma bange adamaden ŋaniya sira fɛ olu bangena ala de sababu la o tuma ni an hakili jiginna o la an bɛ ba don an ka ɲɛnamaya la an b'an ka ɲɛnamaya minɛ ni sɛbɛ ye an b'o kɛ ɲuman kɛli sababu ye an b'o kɛ hɛrɛ sirili sababu ye an b'o kɛ cɛsiri sababu ye o tuma o garasiya ala ka o nɔgɔya an bɛɛ kelen kelen gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ ka ban nisɔndiya ka bonya ka to min ka di ala ye o y'an ka nisɔndiya de an ka kɛ hɛrɛ la an ka nisɔndiya o tuma ala ka o kɛ an bɛɛ kelen kelen hali bina ka bi Noël ko hukumu kɔnɔna la ni san dɔw la seliw mana se tabiya dɔ b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye samɛ y'an badenw bɛ don ɲɔgɔn kan ka dugawudenw kɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa selimafow kɛ dugu kɔnɔna la an bɛ diinɛ kelen na an tɛ diinɛ kelen na o t'o la denmisɛnninw ka fara maabakɔrɔw kan dugawudenw bɛ kɛ ɲɔgɔn ye a ko hukumu kɔnɔ kosɛbɛ bi tile kɔnɔna la samɛ caman fana kɛra maaw y'u ka nisɔndiya jira seliko in hukumu kɔnɔ ka dugawu caman kɛ min ye an ka jɛkulu min bɛ yen n'a ɲɛmaya tɛmɛ Awa Adama Kulubali bolo olu ye ka dɔ hakilina dɔw sɔrɔ ko kan an ka jɛ ko dugawu dɔw fana lamɛn. Noël seli sambe Noël seli sambe Dinye kisi ba wololi seli ombi Oh Noël seli sambe Noël na nisɔndiyalen b'a do fɔlɔ sabula a y'an sɔrɔ nin na a y'an sɔrɔ kɛnɛya fana na an bɛ ala deli ala ka san caman yira an na kɛnɛya la an ka jɛ ka nin fete ɲɔgɔn fɛ san 100 ɲɔgɔn na o nisɔndiyalenba de b'an an sera k'an ka dɔnkili da jamaw sera ka na an ye mon père fana sɔrɔ o diyara an ye kosɛbɛ. Bon ne yɛrɛ ka anniversaire ye bi ye n bɛ ala fo ka barikada a ka ɲumanya kɛlenw na ale min ye ni ɲinan san jira an na ale ka san caman jira an na ka yɛrɛ sigi an ka jamana kɔnɔ ka bɛn sabati ka amina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya malidenw bɛɛ lajɛlen ye ka ala ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ ban pewu ne ka foli bɛ silamɛ fara kerecɛnw bɛɛ lajɛlen ye bi bidonba in kosɔn. Namu jama jama sinu tabarikala a tɔ tora matigi ka jɛ ka duwa ne ni aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛ ala ka san wɛrɛ jira an na an bɛ taa gafe wɛrɛ kɔnɔ bakurubaw la fana n y'a jira aw la k'a fɔ kalabankoro sira ka taa sanfɛ kalanso université min bɛ Kaba la sira in kɔni b'a la ka maaw faga saga n'a ka waati kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kalandenw tile filanin na maa caman bunɛna o ni la min ye siraba kasara senfɛ ni sira kelen kan o kɛlen bɛ sababu ye ka kalandenw yɛrɛ dusuma kasaya kosɛbɛ o de kama o kɛlen don ka girin ka jɔba bolo da tile filanin na k'u bɛna nisɔngoya jira kunungo kalabankoro yɛrɛ sous-préfet ale ye wele bila kalanden ninnu ma u ka hakili falen kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min kɔnɔna la u ye ɲɛfɔli caman kɛ ɲɔgɔn ye nka o bɛɛ n'a ta denmisɛnnin ninnu ko u bɛna wuli ka jɔba dɔw kɛ a kɛnɛ kana na kalabankoro sous-préfet ye dantigɛ mun sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. hali nin kelen yɛrɛ o bɛɛ mɔgɔ dusukun kami kuma tɛ nin fila ma an y'a ye dɔgɔkun kelen kɔnɔ nin fila o ka ca kojugu
donc an tɛ se k'an sigi ten k'an tɛ fɛn kɛ o ko la k'o ko la tɛmɛ ten o la an kun ye réunion boloda o y'a sɔrɔ accident in kɛra wagati min o y'a sɔrɔ an bɛ ka kuma sécurité kan pour que seli ɲɛkɔrɔla minnu filɛ san yɛlɛma ye seli de ye jamana kɔnɔ parce que an bɛ jateminɛ u y'a jira ko Nabila Isa bangera wagati min na jateminɛ daminɛra o kɔrɔ tɛ ko bɛɛ ye chrétien donc olu san yɛlɛma seli minnu bɛ kɛ zomisɛnninw ko misɛnnin caman bɛ kɛ parce que fête in kɛra fête ye silamɛ ni chrétien a bɛ bɛɛ ɲɛsira la donc an y'a ye n ko wulikajɔ ka kɛ u ka kɔlɔsili kɛ fan bɛɛ pour que mɔgɔ minnu bɛ wuli manamana ko ninnu na k'a fu siri a la o réunion de kɔnɔ an nana mɛn ko fatuli kɛra n'o sɔrɔla Sirabanga kasara la donc an ma ko da dagirinda la an ye anazɛri wele mɔgɔ da bɛ se ka don Sirabanga kasara kow la ani maires ni ka fara maa o maa k'i bɛ jɔyɔrɔ dɔ la ɔkɔlidenw tɛmɛsira in na an ye bɛɛ wele ka kuma tengu bɛɛ ye vraiment an y'a ye adamadenw dusukun tɔɔrɔlen don kuma caman fɔra dugutigilakaw kumara mairelakaw kumara gendarmerie kumara polisi kumara bɛɛ kumara bɛɛ i ka dusumakasa jira k'a jira ko wale minnu kɛra a ma bɛn wa bɛn kɛra wulikajɔ minnu na n'olu a fɔ olu ma ko recommandation wa olu bɛna timɛ an bɛ mɔgɔ bila o ko la mɔgɔ min bɛ a timɛ cogo a bɛ se ka timɛ cogo min na ka sɔrɔ fili ma k'a la an bɛnna kan cogo min na a kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten wa n'an y'a ye ko o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ka kɛ ko o bɛnkan tigɛ ka bɔ a sira fɛ wulikajɔ min kan ka kɛ an b'o wulikajɔ fana kɛ pour que an ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya parce que n'i y'a mɛn Mali denmisɛnw don an tɛ se ka an disi gosi ni jamana in ye yɔrɔ si ka sɔrɔ an ka denmisɛnw u bɛ taa ekɔli la u bɛ baramɔgɔw bɛ wele k'a fɔ k'u su de taara ta ka taa d'u ma olu tɛ wale ko an b'an sigi ko k'o lajɛ o de la gouvernement ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma bɛɛ kelen don ka wulikajɔ kɛ nin na. Kalabankoro sous-préfet ka dandigaw kɔfɛ kalanden ninnu yɛrɛ hakilina jumɛn b'u la ani dusumakasa min b'u la u bɛna wulikajɔ jumɛn boloda u ye hakilina dɔw di fana min ye kalandenw ka jɛkulu AM ɲɛmaw ka fara kalanden dɔw yɛrɛ kan Bakari Kone ale ni Fadima Sidibe ka kuma galama la an k'olu fana lamɛn. Il faut pas que an ka kɔnɔ mɔgɔ ni ka to a la k'an bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan ka solution ɲini a na an tɛ se ka o de faamu bon sisan situation bɛ cogo min Kabala sira in filɛ n'a fɔra ko ni université belebeleba jɔlen don Mali la information minnu yɛrɛ bɛ d'a ma k'a ɲɔgɔn tɛ sous région bɛɛ la et que hali sira gansan tɛ yen ni mɔgɔ bɛ boli ka taa yɔrɔ min a ye bisi ninnu la an ka bisi dama dama dɔrɔn n'o ye nin goudron kelen minɛ est ce que mɔgɔ yɛrɛ tɛmɛ yɔrɔ bɛ kɛ tuguni yan solution ka sɔrɔ sira ka dilan hali ni sira belebeleba tɛ se ka dilan ka d'an ma au moins i b'a sɔrɔ sira belebeleba dɔw bɛ yen minnu bɛ Kabala sira in kan a bɛ se ka demander ekɔlidenw fɛ u ka emprunter par exemple n'i bɔra sisan n'i tɛmɛna Cɛba na dɔɔni sira voie belebeleba dɔ bɛ yen min bɛ bɔ Cɛbani sira kan ka taa Kalaban sira in kunbɛn o tɛ se ka aménager ka di ekɔlidenw ma u ka emprunter yan n'i sera Kabala yɛrɛ sira belebeleba dɔ bɛ yen min bɛ tɛmɛ ni Guana ni yɔrɔ ninnu ye ka taa Kalabankura fanfɛla la olu bɛɛ bɛ se ka aménager pour que ekɔlidenw ka bɔ o siraw fɛ an k'an ka mɔgɔw sensibiliser sani Kabala sira yɛrɛ ka dilan mais n'a fɔra chaque fois kamalenkɔrɔ de bɛ wuli i ka kalan kɛ fo ka na se phase finale ma tuma min k'i bɛ n'i ka soutenance kɛ et que i somɔgɔw bɛ compte i kan i bɛ bɔ so i su bɛ na so kɔnɔ an tɛ se ka o faamu dɛ donc il faut que mesure de ka ta an tɛ se ka kalo kelen kɛ an tɛ se ka kalo fila kɛ ni an ni bɛnni bolow ma se ɲɔgɔn ma ou bien n'an ni sotarama bolow ma se ɲɔgɔn ma o kɛlɛ tɛ ban tuma bɛɛ donc fo o wale ninnu de ka dabila n'a ma ɲɛ ko décision minnu tara rencontre sen fɛ il faut que a ka bɔ a sira kan bɛɛ ka rôle jouer n'a fɔra ko bɛnni man ka boli de 7h à 8h bɛɛ ka rôle jouer bɛnni kana boli o heure ninnu na mais n'a fɔra ko banni kɛra dɔrɔn k'an bɛ sin ka fara ɲɔgɔn kan bon manifestation bɛ na k'an ka manifestation dabila an fana tɛ se k'o faamu tuma dɔw la dɛ. Tabarikala an bɛ halibi a ɲini jamana faamaw fɛ u ka ko dɔw don bɛrɛ la walasa kalan sira in kana kɛ lahara taga sira ye n'o tɛ dɔ kɛ mɛ don o don a fali ko bɛ ɲini ka kɛ kurawakɔrɔ ka guwango ye dɔ b'a la ka fara a kan an bɛ dugawu kɛ ala ka maaw ni kisi n'an bɔra Kaba la an bɛ an tile Kati k'aw ladɔnniya k'a fɔ san o san Kati yɛrɛmarakafo ɲɛmaw olu ni sanni feere tigilamɔgɔw b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka sugubulon dɔ sigi n'a bɛ wele ko Yiri Marchand dɔ san fila tɛmɛnen kɔ a
ka stako sabana baaraw ɲanamaya na juma tɛmɛnen kati likezikaw fɛ min yɛrɛ baaraw kun donna an ka jamana minisiri caman ka lasigidenw ɲana minnu ɲɛsinen don yiriwa ni sanni feere koɲɛw yɛrɛ ma olu bɛ don bɛrɛ la cogoya min na ka fara nin kan kati yɛrɛmara kafo ma caman wɛrɛ tun bɛ u ye baara ninnu kundo kɛ a kundoni kɛra an ka kibaruya ɲinina Christine Abibatu Dara ale ni a ka jatalaw ɲana u ye min sɔrɔ a ko kan an ka jɛ ka ɲɛma d'ale ma. An b'a dɔn k'a fɔ kati mairie de b'a labɛn ani kati commerçant détaillant nin y'a siɲɛ sabanan ye donc n'i y'a ye ko bɛ ka taa ɲɛ o kɔrɔ ye ko c'est à dire mɔgɔ danaya dɔ de bɛ yen donc an b'u fɔ o danaya kɔnɔna na olu ka engagement bon nafaba bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ kɛ i t'a sɔrɔ commerçant wɛrɛw bɛ yan mun tɛ katikaw yɛrɛ ye. A diyara an ye an nana n'an ka produits ye an bɛ fɛ ka présenter mɔgɔw la. Ne nana ni fɛn caman ye foire la yan n'o ye an ka bayɛlɛmali fɛnw ye an yɛrɛ bɛ fɛn minnu bayɛlɛma n'o ye fini ye ka kɛ juga ye ka kɛ fini simple fana ye ani dɛgɛmugu ani basimugu ni kabaɲɛɲɛw ani situlu gɛrɛgɛrɛ ani zirani ani koko ani sogojalanw. Rue marchande ye ɲɔgɔn najɛ yɔrɔ ye mun b'a to sɛnɛkɛla ni jɛgɛmɔna ni artisan fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye fɛn feereta ye olu ka bɔ ka n'u ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan bɛɛ bɛ se i bɛ se mun na bɛɛ k'o labɔ k'o da kɛnɛ kan pour que i ka dɔɔni a ye jama fɛ faso fɛ ani sariya fɛ rue marchande dabɔ kun de ye ka ɲɔgɔn ko ladɔn. Mɔgɔw yan'u ka taa Bamakɔ tuma bɛɛ an yɛrɛ bɛ se ka organiser yan nɔ yan'u ka taa Bamakɔ n'a kɛra yan nɔ a bɛ taama bɔ mɔgɔw ma donc o de la an ko ka na an ka kuma an ka sigi k'a bɛn ko la donc o de la kɛ Ala y'a kɛ an bɛnna ko la an ye san fɔlɔ ta kɛ 2017 2018 a kɛra ten parce que n'i y'a bamananw ko ten ko n'i y'a mɛn kunu jara ni bi kari kunu jara ça veut dire que kunu de jara o de y'a kɛ bi ta kɛra donc bi ta fana kɛra n'o ye 2018 ye 2018 ta jara maintenant an ko an b'a lajɛ ka 3e édition fana organiser bon an bɛ k'o de kɛnɛ kan sisan nɔ bon je crois que an bɛ Ala deli ɲinan ta fana ka ja. Ni an bɔra Kati an bɛ segin ka na Bamako kokura Bamako sigida gale kɔnɔ n'o ye commune 1 ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ kalo damadɔ bɔ min ye tɛɲɔgɔnna dɔ kɔni bɛ boulangerie saveur du pain ale yɛrɛ tutigɛbaw ni sigidaladen dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana ko min yɛrɛ kɛlen don gɛlɛyaba ye sabula dɔw y'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ nin boulangerie kofɔta in ko a b'a la ka olu tɔɔrɔ jatew dun y'a jira an ye kibaruya minnu sɔrɔ k'a fɔ jamana faama minnu ɲɛsinen don ka dɔ sigida yɛrɛ ni fɛn minnu bɛ kɔlɔlɔw lase o jateminɛli koɲɛw ni sanuya walew ma olu ye danganaya bɛɛ lajɛlen di k'a jira k'a fɔ nin boulangerie kofɔta in bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ a kɔlɔlɔ foyi tɛ sigida kan nka ka kɛ ni dɔw ka setigiya ani dɔw yɛrɛ ka hakilina dɔw ye jateyɔrɔ y'a jira k'a fɔ olu kɔni y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka ko dɔw kurutu ka se ka boulangerie in jagoya datugu ka a maaw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bila bɔlɔ kɔnɔ baarantanya yɛrɛ la a ko yɛrɛ senfɛ a yira k'a fɔ fanga yiranba kɛra a la sabula u taara hiri ka baarakɛlaw kan k'u dɔw yɛrɛ minɛ ni ka taa u datugu setigiya yɛrɛ hukumu kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ senfɛ mɛn tigila ye mɛn ni kɔda ye anw ka kibaruya ɲininaw wulila ka se a ko ju la ka se ka taa boulangerie kofɔta in a ko yɛrɛ bɛ cogo di ka baara kɛcogow bɛɛ lajɛlen jaw ta ani a kɛnɛ yɛrɛ bɛ jama cɛla cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen salo k'a fara ɲɔgɔn kan waasa aw minnu y'a ŋunu n'a wele mɛn aw ka se k'a dɔn mun de bɛ a ko kɔnɔ wa min ye a ɲɛmaa min yɛrɛ bɛ yen ni o ye Sidi Mohamed Si ka se ka lamɛnni kɛ ale fana kan min sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ an k'a lajɛ. A bɛ waati damadɔ bɔ an ka jamana faaba kɔnɔ commune 1 kɔnɔna la aw tulo bɛ boulangerie ko samasumali mankan min na ale boulangerie kofɔta in kɛnɛ de filɛ aw ɲɛkɔrɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ baara in tigilen kɔfɛ ka nafolo kasabi caman don a la jatew y'a jira ko sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o y'an ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ Jango Sisogo ko ale y'a jira k'a fɔ yɔrɔ in bɛ ka degunba lase ale ka denbaya ma o wulikajɔw n'o samasumaliw de kɛra sababu ye fɔ ka fangalataga mairie maaw ani polosilakaw lawuli ka na yɔrɔ kofɔta in ka n'a datugu o de kama bi an wulila ka s'a kɛnɛ kan ka ɲininiw kɛ a kan maa min bɛ yen n'o ye Sidi Mohamed Si o min ye ko in ɲɛmaa ye a bɛ ɲɛfɔli k'an y'a kow kan. San 2018
ne initiative ta ka na n ko n bɛ ne fɛ ka boulangerie dɔ dayɛlɛ donc ala y'a kɛ ne tora munumunu na n ka yɔrɔ sɔrɔta bɛnna commune 1 ma n'o ye Korofina ye donc ne kɛlen ka na ne ye yɔrɔ sɔrɔ ne ye yɔrɔtigi ɲini k'a contacter donc ala y'a kɛ ne n'a bɛnna fɛn bɛɛ la donc ne commencé la ka baara daminɛ donc yani n ka baara daminɛ n gɛrɛla API mɔgɔw la n'o ye agence pour la promotion et des investissements ye donc pour que n bɛ se ka yamaruya sɛbɛn dɔ sɔrɔ o bolo n'o o ye agrément ye pour que n bɛ se ka baara kɛ cogo min na parce que maa tɛ se ka foyi daminɛ n'i ma tɛmɛ faamaw fɛ fɔlɔ avant que n ka yɔrɔ dilan n tɛmɛna sigida mɔgɔ caman fɛ tel que o ye n voisin dɔw ye fɔlɔ o ye n voisin dɔw ye n'o ye Jango Sisoko ye ale de bɛ n droite fɛ donc a kɛra don dɔ la n nana chantier la n bɛnna n'a ye da la n gɛrɛla la k'a fo n ko ne de yan tan ko n bɛ fɛ ka kɛ boulangerie pâtisserie restaurant ye donc pour que k'a bonya d'a kan n ko ka n kalifa don a la parce que n ye denmisɛn ye u ka n bilasira a ko ne ma ko problème foyi t'a la ko n ka hakili latigɛ i m'a ye k'olu yɛrɛ bɛ denmisɛnnin baarakɛlaw de fɛ donc ko n'Ala sɔnna ma ko baasi foyi t'a la donc ne yɛrɛ ko a ma n k'a ka di n ye n ko ni yɔrɔ dayɛlɛ sera n k'a yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan pour que an ka jɛ ka yɔrɔ ouverture fêter ɲɔgɔn fɛ quoi parce que a bɛna kɛ invitation ye quartier kɔnɔ mɔgɔw bɛ wele mɔgɔ caman bɛ wele ka na donc o kɛlen min kɛ a ko ne ma ko problème foyi t'a la ko yanni yɔrɔ dayɛlɛ cɛ ko ni a sera ko n ka invitation c'a ma donc ko une semaine en avance k'a bɛ na ne ko problème t'a la ne yɛrɛ content na ne continuer na n ka baara fɛ donc don min na ne bɛ taa API mɔgɔw fɛ pour que ka taa n ka agrément minɛ ne taara sɔrɔ erreur dɔ bɛ ne ka agrément na n'o ye lieu d'implantation ye boulangerie kan ka kɛ quartier min na au lieu que a ka kɛ Korofina Nord ye u y'a filila ka kɛ Sulemani Bugu ye cercle de quartier donc ne y'a ɲini u fɛ ne y'a yir'u la k'a fɔ joona n ko fili kɛra papier la donc n ko n'u bɛ se ka rectification demander rectification kɛ teliya la cogo min na u ko n ma ko problème foyi t'a la donc an y'o procédure entamé donc ne yɛrɛ nana ne ye récépissé minɛ ne ye yɔrɔ dayɛlɛ le 1er mai donc ne kɛlen ka yɔrɔ dayɛlɛ a kɛra fêtiba ye mɔgɔw nana donc a lancera fan bɛɛ fɛ réseaux sociaux kan a diyara bɛɛ ye mɔgɔw yɛrɛ félicitations ni courage di souhaiter an ye donc o kɛlen min kɛ une semaine après ne nana n ka mobili jɔ cɛkɔrɔba ye mɔgɔ bila ka ne wele ne yɛrɛ gɛrɛla la donc a ko ne ma ko ko Fisan ko ça va ne ko ça va ko le jour de l'ouverture que j'étais un peu souffrant k'ale kun fari man d'a la kosɛbɛ k'ale y'a denw bila ka na ne ko effectivement n k'a denw nana n ko ne n'a denw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye n ko ne yɛrɛ donna yɔrɔ kɔnɔna la ka yɔrɔ bɛɛ yir'u la a ko ne ma ko ok ko c'est bien ko yɔrɔ ɲɛna qu'est-ce qu'an bɛ se ka na visiter ne ko n ko père n ko problème foyi t'a la n ko a ka na an ka taa visiter a don an yɛrɛ nana an donna yɔrɔ kɔnɔna la an nana atelier kɔnɔ il a visité tous les endroits a yɔrɔ bɛɛ lajɛ an bɔra an taara hali ɲɛgɛn kɔnɔnaw ne y'a yira la an bɔra an taara restaurant partie fɛnɛ la moi je lui ai montré ça aussi donc a yɛrɛ ko vraiment ko décoration ɲɛna ko malien ye nin kɛ ne ko ouais n ko malien de y'a kɛ ko ok donc k'a bɛ dugawu kɛ ko Ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'ale yɛrɛ bɛ denmisɛnnin baarakɛlaw de fɛ kosɛbɛ donc moi-même j'étais content n ka rassuré la k'a fɔ n bɛna se ka n ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la k'a sɔrɔ ma ni voisin foyi ma degun lase n voisin foyi ma donc o kɛlen min kɛ 2 semaines après commissariat policiw bila ka na an ka baarakɛlaw bɛɛ minɛ ka t'u don kaso la ka yɔrɔ datugu ko parce que burukasa bɛ ka levier tɔɔrɔ ko papier m'an bolo ko papier jɛlen tɛ ne ko ni fili ye mɔgɔ sɔrɔ administration kɔnɔ et puis ne tɛ papier dilan ni erreur administrative nana n ko c'est à eux de corriger c'est pas à moi. a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko sɛbɛn fɛn o fɛn kan ka ɲini jamana sariya kɔnɔ walasa ka boulangerie pâtisserie dayɛlɛ ka jateminɛ kɛ a kow cogoyaw la n'a bɛ degun lase sigidaladenw ma ko yamaruya sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo ko nka o bɛɛ kɔfɛ min ye fanga yirala olu la k'a datugu i n'a fɔ ale b'a jateminɛ cogo min na an k'a lamɛn. 3 jours après maire ye lettre ci ne ma ko ne ka document ma dafa ko selon ces constats ko ne ka document ma erreur b'a la donc ko ne k'a corriger ko il me donne un délai de 15 jours 15 jours nana se papier ma se ka sɔrɔ parce que API mɔgɔ circuit de b'a la ne tɛ se k'u pousser fɛnɛ u ka papier di ne ma donc 15 jours nana se ne yɛrɛ ye n ka yɔrɔ datugu parce que mun na n tɛ fɛ ka sariya sɔsɔ ne yɛrɛ ye n ka datugu ka baarakɛlaw labila donc o kɛlen min kɛ on a fait 2 semaines après
papier nana sɔrɔ papier sɔrɔlen ne taara maire fɛ yen ka taa a copie déposer maire fɛ yen ne kɛlen ka copie déposer bon le surlendemain n taara maire voir a ko n ma ko bon ko agrément yɛrɛ ko ça suffit plus k'a sɛbɛnlen don agrément yɔrɔ kan ko impact environnemental article 4 ko fo n k'o kɛ ka na ni o de ye ko sinon ko ça suffit plus donc n ko problème t'a la ko n'Ala sɔnna ma n ko m'o fɛnɛ kɛ ka na ni o ye quoi i m'a ye n ko m'o kɛ ka na n'o ye o kɛlen min kɛ an y'o procédure fɛnɛ ta n ye bureau d'étude dɔ ta o kama olu nana u ka constat kɛ k'u ka rapport kɛ ka tila après on a organisé une consultation publique aussi mairie mɔgɔw de y'o organisé bon bɛɛ nana an ye consultation publique kɛ on a trouvé que bɛɛ ko yɔrɔ k'a dayɛlɛli ka d'a ye bɛɛ ko k'a bɛ emploi créer ko vraiment et puis ko boulangerie c'est une boulangerie moderne k'a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Bamakɔ yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko a datuguli ma quoi donc o kɛra mɔgɔw ka kuma yɛrɛ à part le voisin donc o gɛlɛya de ye n sɔrɔ baara in kɔnɔ donc o kɔfɛ alhamdulillah an nana PV sɔrɔ donc PV sɔrɔlen maintenant u ye rapport final d'an ma n'o ye filɛ nin ye qui est le PV qui est le rapport final donc on déposera au niveau du ministère de l'assainissement au ministère de l'environnement et de l'assainissement aussi donc min bɛ yamaruya fɛnɛ ka se ka boulangerie dayɛlɛ. Ale ko a bɛ laɲini min kɛ bi n'o ye weleweleda ye k'o ye jamana faamaw ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki sariya min ye olu yamaruya n'o ye jamana ka sariya ye a ka dɔn k'a fɔ o sariya in maa si t'o sanfɛ u ka bila u ka hokumu kɔnɔ walasa u ka baara kɛ ka baarandanya kɛlɛ ka bɔ kurutu ani jɔli la an k'a lamɛn. Papier fɛn fɛn fɔra yamaruya fɛn fɛn fɔra sira fɛn fɛn bɔra fɛ ne y'a bɛɛ respecté ne y'a sira bɛɛ respecté yɔrɔ datugulen filɛ nin y'a kalo 4 de ye parce que n b'o papier ɲini n'o fɛnw na donc alhamdulillah papier sɔrɔla sisan moi je compte ouvrir ma boulangerie ne bɛ fɛ ka n ka baarakɛyɔrɔ de dayɛlɛ ka n ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye parce que emploi min créelen don a ka ca a ko k'a tɛ sɔn fiyewu bon ne yɛrɛ taara maire voir maire ko fo ne ka taa jango de nɔfɛ ko ka taa deli ko ni jango ma sɔn k'a tɛ dayɛlɛ bon ne y'a ye k'a fɔ mɔgɔ kelen ta tɛ jamana ye mɔgɔ kelen ta tɛ jamana ye ne bolo an bɛɛ de ta don président yɛrɛ ko k'ale y'a ka deuxième mandat dabɔ jeunesse de kama bon n'a fɔra ko cɛkɔrɔbaw bɛ fɛ k'u sen da jeunes fɛnɛ ka baara kan jeunes bɛ ka emploi créer ne bolo k'an k'an dɛmɛ de pour que an ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la an ka se ka jamana la avancer mais n'a fɔra mɔgɔ kelen ka plaisir kama maa 50 maa 60 ni kɔ bɛ ka taa chômage la mɔgɔ kelen kama ne bolo o ye dantɛmɛ ye quoi parce que mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn a ye degun min signalé ne ye kɔni ne y'o bɔ a sira fɛ mais a tɔ nana kɛ yɛrɛ k'a tɛ fɛ ka boulangerie yɛrɛ de y'a ɲɛla bilen ko fo k'a ta ka bɔ yen de bon investissement ne dun kɛra a la tile kelen ko tɛ k'i bɛna dɔrɔn k'i b'a cɛ ka bɔ yen ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ donc vraiment ne kɔni bɛ min ɲini n'a bɛ se ka sabali k'an dɔn a den ye k'an to yan an ka baara kɛ o ka d'an ye n'a tɛ se k'o kɛ fɛnɛ an b'a ɲini jamana tigilamɔgɔw fɛ sariyalamɔgɔw fɛ u ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ u k'an bɛɛ bila an ka droit kɔnɔna la. An bɛ aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛla k'a fɔ ni jamana ɲɛmaaw ma kalaturu nin ko in na a kɛlen don gɛlɛyaba ye sabula boulangerie ni tigiw ka jate la se de yiralen don olu la n'o tɛ ko ni sariya ko don sariya bɛɛ lajɛlen bɛ olu yamaruya jamana in kɔnɔ ka baara kɛ yɔrɔ kofɔta in na ala ma hakili ɲuman d'a ma nin ko in na. Tabarikala ko ala kana kɛ ni ala y'a kɛ ka ban a banna ni kɛwale in de bɛ an ka Bamako ka fɔ gale kɔnɔna la an b'aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛla ko kana na k'a fɔ wulikajɔw kun kɛra boulangerie in yɛrɛ kun dayɛlɛla kunu an kɔrɔ ka kɛ ni setigiya kelen ye tuguni surɔ min ye kafo gale ale ye maire danga min bɛ n'o ye Umar Togo ye ka fara polosiw kɔni kan ka bi suru nɛgɛ kaɲa gansan golo su araba kojo olu kɔni taara hiri kɛ yɔrɔ in kan tuguni a dayɛlɛlen lɛri damadɔ ka taa a datugu mɔ tuguni kokura o baaraw kɛra nka n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ ko ɲɛw fana kan an n'o da aw tulo kan an bɛ se ka min fɔ jamana faamaw ka wuli ka jɔ kɛ ni nin ko in mɛ cogo min na a selen tɛ waati ye u ka a ɲɛnabɔ n'o tɛ
jamana jɔ hamina kuma min bɛ da jamanadenw laban na siga o ko kɔnɔna la ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an badenw nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la don kibaru min bɛ ni an nisɔndiyalen a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bi Noël hokumu kɔnɔ k'a lase aw ma an bɛ dugawu kɛ an baden chrétien wali silamɛw minnu tɛ nin si la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ kuɲuman dɔn an ka jatalaw bɛ cɛsiri la aw ka ja ɲuman sɔrɔ ɲɛmaaya so yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ba la ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sini kibaruya kuraw kɛnɛ kan ala ka su yɛrɛ d'an ma